الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله إلى آخر الآية. ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين. أم بدين تبصر فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كاولي نمانو سانغاني واتي أو كنيما دليلا كالا تنو على ميني مسيري جوباو منكوتو كاكيشيني نما كونيني الله في akake dafa wala so heramaka Muhammadu Kodo ani asumugo sanumau ale mi ya fa ka kuma kan sanumau na ni mami ye sojo Allahu Ta'ala ye Allahu Ta'ala be joli ko tigi ye alijine kono o hukumu kono la bi ambe faba kono sigida sabana asei bokumna ngomira bugu kasangani sigida mau ugarjiga dona juma misiri ba mina o daireni hukmundo misiri mi anfa alhaji mama golfa ale ya kuna warike kam misiri mi jo Allahu Ta'ala ye o daireni hukmu kono alislam jama ye kene soro ka ben février kalo kle woro samba fla ani mugani woro bara inundona ni alquran sanuma o aya damado kalaniye ankaramogo Suleiman Basum fe angaje anko sheria nyogon fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين أنا لسلي كلاو ولي نيغون سروني كنين كونو لسلي مسري جولي النفا أكراما دينا كونو يدكوريا فلا سني كنين كونو أنجا أنكو شريان يوم فيه. الحمد لله رب العالمين. أمبي الله سبحانه وتعالى فوق بركة. أمبا نيني و الله سبحانه وتعالى مي أنغارجي بي. كنا بني أنغا مصري دايلي نودي مسجد ماما غولفا. مصري مي أبوني نا كراما.
ana adayele e baraw programme be kalfalendo fedde cernaɓe jawamɓe ma fedde cernaɓe jawamɓe min ye ton yebbi alhamdulillahi rabbil alamin qur'ana kalan yoro bi saba ani nani fokata se bi saba ni duru bubolo bamako na laminiuna wa ujolendo fanani e o qur'ana kalay node allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kan node nye ani lahara be here clé node fana kishi ani nema sira soro ode anga qur'ana bayi min allah subhanahu wa ta'ala ko inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ninde ni allah subhanahu wa ta'ala ka siray o sirade jume ode qur'ana de allah subhanahu wa ta'ala ka siray mais o siray jonde ba nye jonde be ka an kanda allah ode muhammad al-amin sallallahu alayhi wa sallam ni kira sallallahu alayhi wa sallam ye min fo qur'ana yin kan a tafasiru na a faydaw na a nafaw e ka don ka fo ode be mine wa feon ma bo kira sallallahu alayhi wa sallam yoro a tafasiru na faydaw e ka don ka fo ode be fili kira sallallahu alayhi wa sallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ma min do allah subhanahu wa ta'ala ya dan ka ke aka kuma kan ye allah subhanahu wa ta'ala ka lanyini wi allah subhanahu wa ta'ala be feka mogo kandani fen hali no o fen te qur'ana kono ika donc fo na bora kira sallallahu alayhi wa sallam ka da kono ka ban ça veut dire que allah subhanahu wa ta'ala de ya maria aka se ka fo parce que ale mai ma min te kuma akun fe wa aka kuma kan kono nyagami kuma tala wa dusukun kuma tala wa alhawa nye tuguli kuma kan tala donc au fait deni o de an bonye bi ka an blasira anga na kuma ni silamewye ni misiri bayin dayelele donc ambe ala fo ala tuguni ambe tlaka ala fo ala misiri alhamdulillah rabbil alamin miya almamiya yere o ye fedde cernaɓe jawamɓe ka karamogo doye no de cerno modibo golfay alhamdulillah rabbil alamin o boñano o karama kono ambe na kuma saba ambe na anda do ola doni kuma folo e miye no de allah subhanahu wa ta'ala misiri ika donc fo fayda ni nafa ani baraka mimbe misiri la ani mimbe misiri jola ani mimbe misiri kanuna ani min na allah subhanahu wa ta'ala ye i hakilina walma i dusukun dlo misiri la ika donc fo fayda ni nafa mimbe soro ola anga kuma kan flana mbeke miye ika donc fo maw munun seraka ni hakili bayin soro ni hakili baraka mayin soro ni hakili nafa mayin soro kani misiri njo ika donc fo sara foite o tigila maw ye fo aljenne mami ya anafolo bo maw munun ya deme barala ani munun yani hakili nan soro ka ke bara in kono ani maw munun jera kana ademe ni bara ina fo kana se bima ika donc fo mawma min nana seya ika donc fo aljanna sara de biye parce que kira sallallahu alayhi wa sallam ko anye innamal a'malu binniyati likulli imrin ma nawa baraw be dlonen do ni nganiyawde nganiyaw munun taraka yan segere nganiyaw munun taraka ni bara bayinke nganiyaw munun taraka ni hakilin soro ika donc fo o nganiyaw sara de beke saraw beke o nganiyaw de kan o saradu sarafoite allah subhanahu wa ta'ala bolo ma min yesojo ala e nya kira sallallahu alayhi wa sallam ka fotala fo allah subhanahu wa ta'ala ka sojo atigiye aljanna kon donc ni sojo ra iye ka fo niye e ka soye si ka fo itala ibe na doala ni ta na doala te fo ko sojo ra iye so be se ka jo iye dugu kono ka fo ko ni dugu karmasina sojo ra iye ye ka soro iya marialente ka do dugula o be se ka kewa kalla wa hasha donc ka fo ika donc ni misiri ni ye tamasien foloy munun yajo ani munun ya deme jolila ani munun ya hakil nan soro ulu ye aljenne dewni ambo fo kira sallallahu alayhi wa sallam ka dallu sabatile min ko man bana lillahi baytan
bana Allahu lahu baytan fil janna. Mauma ni ye sojo alay dinya ika donc fo Allah subhanahu wa ta'ala fana be sojo iye lahara. Mais kuma do de be Allah subhanahu wa ta'ala yere bolo min ka bonini aljanna doniye ay jimen de fo ako ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Bismillah. Ako misiri jo te fen gansan ye. Misiri jo Allah subhanahu wa ta'ala de be masugandi ala. Misiri jo Allah subhanahu wa ta'ala de bi i seben mogo munun kankan ka misiri jo diɲɛ kono ka misiri baraka sɔrɔ nafa sɔrɔ sartiw de bala. O sarti folo Allah subhanahu wa ta'ala ko innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Ma min dale do Allah subhanahu wa ta'ala la ika donc fo o dron de be se ka nafolo boka do misiri jola. Misiri fana be misiri be amba donc fo ni misiri min jolen fleni million hake min donala Allah subhanahu wa ta'ala de ba dando. Donc mogodi se ka ninke klongela, mogodi se ka ninke filila, mogodi se ka ninke ka soro atigi ma laben akama ama nganiata. Donc ni nganiyi ika donc fo o Allah subhanahu wa ta'ala ko mogo munu limani alendo alala ulu de be se ka ni ngania bayinta ka ni misiri njo. Wa aqama salah mogo munu fana be seli ulu de be misiri jo. Ni mate seli iti se ka misiri jo. Wa ni ye misiri jo anafa na faida ika donc fo atina soro iye. Donc ambalmaw ambe kuma min fo ni misiri joina ika donc fo kira sallallahu alayhi wa sallam ko man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wala yunqasu min ujurihim shay. Maoma ni ngani nyumanta ka fere nyuman bo ka hakilna nyuman soro ka ko do glan gye kono ya ko miye Allah subhanahu wa ta'ala ka tasirai ika donc fo baraji biye o baraji min biye ni o baraji ni te tige fo so yere ka bin walma fo nyere ka ban baraji ni te tige fo to baraji tige wa misiri e fenye kinyata tala misiri ye fenye ati se ka fere misiri ye fenye ati se ka ke ma kelen taye wa silame u bede ka jede do o jeyi ika donc fo mao ma dona misiri in kono karakan flake alay mami ya jo ani munu ya deme jolila munu nyo o hakilna nyuman soro ani munu farala nyon kan ka bara tugu foka nase adana ika donc fo baraji hake mimbe mami sella raka fly o habaraji hake debe nunu fanana kilin wa mao mana na bara were kala tuguni misiri ka fen do faraka dina amba fo ka barkada ka Allah subhanahu wa ta'ala wali nyumandon alaminye anke silamei ayanke hadamadin folo kabo danfen to chela o ye sukandili la belebele bayi o ye fusamantiya bayi na ike hadamadin o kama ako qur'ani konna la aya sanu mauna suratu lasra'i konna la walaqad karramna bani adam وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات تشينا اني هذا ما دين بنيا اني utaجيكا نوي باتوني كدنيا دوما وكوغلا اني فين دوما اني وغارزيغا اولا ani anye hadamadi no ye bonya dan anyu fusaya dan fen bela jilen sanfe wa faddalnahum ala kasirin nanamuna hadamadin ti se ka bonya soro ite se ka horoma soro ite se ka karama soro fika ke islamé ni kera hadamadi o doronte nafanya ala isugandi ki fusaya ka teme danfen bela jelen ka amike danfen were ya amike baganya amike femere ayike hadamadin o hadamadin ite se ka bonya dafalen soro
f'i ka kɛ silamɛ ye allahu subhanahu wa ta'ala ye an kɛ silamɛ ye a ye ani hadamaden tɔw bɔ ɲɔgɔn na ala kasirin mimman khalaqna tafdila kasirin nana mun na hadamaden n'i kɛra silamɛ ye ka kɛ mumini ye o la i ka hadamadenya bɛ dafa karama mun fɔra hadamadenya la i b'o sɔrɔ walaqad karramna bani adam mais n'i ma kɛ silamɛ ye i ma kɛ mumini ye karama mun fɔra hadamadenya la i tɛ foyi sɔrɔ a la a dɔw la hali n'i ye hadamaden ye n'a y'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye ni ala m'i garizigɛ i ka kɛ mumini ye i bɛ taa sɔrɔ bagan yɛrɛ bɛ fisaya n'i ye ala bɛ tilali kɛ o cogoya de la olu ye kuma ɲɛbilaw ye ala bɛ tilali kɛ o cogoyaw de la n'a y'i kɛ hadamaden ye a ye bonya bɛɛ lajɛlen d'i ma a y'i fisaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan n'a tilala k'i kɛ silamɛ ye ka tila ka muminiya d'i ma i ka hadamadenya bɛ dafa o yɔrɔ de la karama mun fɔra ni aya in kɔnɔna la i b'o sɔrɔ ala ka o bonya in an'o karama in n'o hɔrɔma in ala k'a nɔgɔya ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ya rabbi ya allahu n'o kɛra n'i y'o bonya in sɔrɔ mais n'i ma kɛ mumini ye n'i ma kɛ silamɛ ye i b'a ye baganw bɛ fisaya n'i ye ala ka dantanfɛn na a ye hadamaden da a ye mɛlɛkɛ da a ye bagan da a ye jinɛw fana da nin dantanfɛn naani de bɛ munumunu diɲɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna la n'i kɛra mumini ye ka kɛ silamɛ ye i b'a ye a dɔw la ni ala ye sɔn limaniya la k'i sɔn ala ɲɛsiranya la i bɛ fara mɛlɛkɛw kan walima i bɛ tɛmɛ mɛlɛkɛw la yɛrɛ o n'a dalilu don ni ala m'i sɔn limaniya la a m'i sɔn ala ɲɛsiranya la i ma kɛ silamɛ ye i b'a ye baganw bɛ fisaya n'i ye ni ala y'o bonya ka ɲɛ k'an kɛ hadamaden ye a ma dan o ma a tilala ka hadamadenw an bɔ hadamadenw tɔw cɛ la k'an kɛ silamɛ ye k'an kɛ mumini ye an b'o o tanuni a n'o hɔrɔma n'o kɔrɔtali n'o bonya an b'o segin ka taa allahu subhanahu wa ta'ala ma kumanjanw tɛ komi an bɛɛ lajɛlen b'a kalama an filɛ kɛnɛ mun kan an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan an bɛ farifoni kɛnɛ de kan an bɛ kunkɔrɔta kɛnɛ de kan ni ɲɔgɔnnaw ka caya kabila la o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ni ɲɔgɔnnaw ka caya sigida la o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ni ɲɔgɔnna ka caya quartier kɔnɔna la o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ni ɲɔgɔnna ka caya dugu kɔnɔ o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye mais mun ɲininen don innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir an ɲininen don an ka misiri ninnu an k'u ɲɛnɛmaya an kana na dɔrɔn ka misiri da yɛlɛ ka taa an ka sira fɛ an ka misiri matarafa misiri nali misiri entretien a courant a jiw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka a kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ misiri mana jɔ quartier kɔnɔna la mɔgɔ kelen ta tɛ kɛ misiri ye siya kelen ta tɛ kɛ misiri ye kabila kelen ta tɛ kɛ misiri ye a jɔra quartier min kɔnɔna la o kin mɔgɔw de t'a dɔn olu de bɛ misiri ɲɛnɛmaya olu de bɛ misiri matarafa innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir ala ka hakili ɲuman d'an ma ye ko wasara fɔ ko ye ye ko wasara dusu la o kama an bɛ ala tando ka ala barikada ka waliɲuman dɔn n bɛ se ka min fɔ ka fara an balimaw ka kuma kan o de ye ala b'a fɔ an ye fa fi misli haza falyatanafasul mutanafisun cɛbaw minnu tɛ fɛ u ka diɲɛlatigɛ bɔli ka kɛ fu ye olu bɛ ɲɔgɔn dan baara min na o baara de filɛ nin ye wallahi mɔɔ o mɔɔ bɛ yan bi misiri in kɔnɔ
ani mɔmɔ bɛ na ni ja nin ye n'ala bɛ ka se dɔɔni k'i ye k'i da kunnaja kama i kan ka keleya i kan ka dusu e yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ nin so ɲɔgɔn ka sɔrɔ i tɔgɔ la e ye min jɔ ka bila ala ye aradinɛ kɔnɔ a ye janto kuma nin na dɛ bi ne ko bɛ nin dugukolo feere miliyɔn joli don so nin jɔli nin jɔcogo in na nafolo hakɛ joli de donna a la a tigi tɛ fatɔ ye nɔnɔman tɛ ko n dan b'a la ko don dɔ bɛ yen ala bolo min ni bi tɛ kelen ye yɔrɔ bɛ ala bolo min ni diɲɛ tɛ kelen ye ala b'o fɔ an ye kɔrɔnan daminɛ na sɔrɔtu bakara daminɛ na maa mun dalen ala la ka sɔrɔ o m'a ye maa mun danbɛ ko duguni na k'a dɔn ko aradinɛ bɛ yen o m'a ye ko jahanɛmɛ bɛ yen ka siran ɲɛ o m'a ye ko ala bɛ yen ka ala ɲini ka sɔrɔ o ma ala ye o ɲɛ na ala ko k'o b'ale bɔ bon maa ma dan t'a la ko ala bɛ yen o tɛ se k'i ka nafolo don nin baara mɔdɛli la. n b'a fɔ masha Allah nisɔndiya mun kɔni bɛ yen ni ye ala tanuba de min ye misiri dayɛlɛ kɔni ye o ye silamɛ ka kunkɔrɔta ani silamɛ ka laɲini de ye an kɔni bɛ dugawu de kɛ ala ka ni ɲɔgɔnw caya vraiment nisɔndiya do don an bɛ dugawu de kɛ a bɔra nafolo min na ala ka caman segin a nɔ la a dabɔra mun kama n'o ye ala ko ye ala ka ala ko sabata kɔnɔ ka kɛ ala bato yɔrɔ ɲuman ye ya rabbal alamina ka silamɛw kan bɛ a kɔnɔ vraiment ni nisɔndiyalen de don ka foli di min fana kɛra sababu ye ka misiri jɔ n'o y'an kɔrɔkɛ mama golfa ye an bɛ dugawu k'a ye vraiment ala ka sara kɛ alijanna firdausi ye ka kɛ a ye saraka jariya ye masha Allah yalla alhamdulillah kuma an nana misiri dayɛlɛ la misiri kura dayɛlɛ an balima dɔ y'a dayɛlɛ a jɔ an kɔrɔkɛ an kusen mama golfa alhamdulillah an yɛrɛ fama ka ni ɲɔgɔn ye ka misiri jɔ ka tila ka taa dɔgɔnin ma o fana ye jɔrɔmɛ ye a y'a kalifa bɛ dɔn an bɛɛ jɔrɔmɛ kalandenw ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na misiri yɛrɛ na siɲɛ fila sa an bɛ ɲɔgɔn ya bi y'a siɲɛ sabanan an bɛna dayɛlɛ la a ye ko bɛɛ a y'a to ala kɔfɛ ta kiratu kɔfɛ ka na an ka lɔjɛ a y'a to an yɛrɛ bolo de a yɛrɛ balimaw yɛrɛ bolo an yɛrɛ kalalen don o de ka ɲi hadamaden n'i ye fɛn kɛ i b'a to i balima yɛrɛ bolo o donc an de bɛ misiri dirise an de bɛ ɲɔgɔn fɛ ani mu de bɛ golfa a y'a to o de kɔfɛ o y'a ba kelen bon an ni o de bɛ jɛlen don ɲɔgɔn fɛ an nana ka fara ɲɔgɔn kan misiri dayɛlɛ alhamdulillah an yɛrɛ nisɔndiyalen don misiri ala ta kɔfɛ a bɛ anw de bolo an b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten de inshallah a diyara n ye ala ka ni ɲɔgɔn caya kalanyɔrɔ fana b'a la kalanyɔrɔ fana ne kɔni bɛ mun wasiya dɔrɔn ni mɔgɔ min ye misiri jɔ i bɛ jija fana ka kalanyɔrɔ k'a la ka kalanyɔrɔ k'a la ka mɔgɔ k'i jɔ n'a ye o de ka ɲi o de b'a to parce que silamɛya tɛ se ka taa kalan kɔfɛ silamɛya tɛ se ka taa kalan fɛ bon n'i ye misiri jɔ i bɛ kalanyɔrɔ k'a la i bɛ se ka mun kalan i b'o kalan i bɛ se ka mun kalan i b'a kalan i yɛrɛ bɛ jɔ n'a ye wala an b'o de fɛ ala ka dayɛlɛ kɛ hɛrɛ ye ala ka dayɛlɛ ala ka ɲɔgɔn caya ala ka ɲɔgɔn caya a bɔra mun na ala ka barika dɔ la ala ka silamɛya ji da ka kafira nɔgɔsi ala ka barika dɔ nafolo la ala ka taa fanga d'a ma ya rabbal alamin ala ka ni ɲɔgɔn caman cɛ ala ka ni ɲɔgɔn caman cɛ ala ka nɔgɔya an bɛɛ ala ka limana d'a ma ka laban ko ɲuman di an bɛɛ ma an ka jamana ala ka basigi jamana ala ka basigi ala ka barika dɔ silamɛya salli ala muhammad alhamdulillahi rabbil alamin bi ala tanu ka ale wali ɲuman dɔ masa mun ye bira na an bɛ ala barikada bi alhamdulillah an bɛɛ lajɛlen sɛbɛnlen don an bɛ misiri dayɛlɛ de la n'o ye ase bugum na alhamdulillah ase bugum ne kɔni kuma tɛ ne bolo tellement ne nisɔndiyara kosɛbɛ fo ka dama tɛmɛ ni ye ala ko de an bɛ dugawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ala fana deli misiri ala ka kɛ barika misiri ala ka kɛ silamɛw ka misiri ye an bɛ dugawu kɛ a bɔra nafolo mun na fana an bɛ alahu taala deli ala ka kɛ jannatul firdausi sara ye ni kɔni kuma tɛ ne bolo ka dugawu kɛ alhamdulillah tellement kontana hadamaden jɛnlatigɛ ni fɛn fɛn kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ de surtout ala ko ne kɔni kuma tɛ ne da ka aw fo minnu nana minnu ma na n bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ko n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma a faga nuji b'a faga bi an bɛ ala barikada ala min ye bi don yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ka sini kɛnɛ d'a ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ sanuman kan an bɛ ala fo k'a barikada ala k'o don cɛya
ensuite ni n y'o foli kɛ n bɛ foli kɛ sigida bɛɛ ye ka alimamiw bɛɛ fo ka dugutigiw fo silamɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri dayɛlɛ min na mɔgɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka misiri nin jɔ an ye n'o ye mama golfa ye an b'a fo ni ala ka foli ye an b'a fo ala ka sini kɛnɛya da n'a ka zuriya ma nin ye koɲumanba de ye ala ka silamɛ caman fanga se k'a di n'a ɲɔgɔnna caman an ka se k'o sɔrɔ an bɛ ala barika da n'o ye o folikanw tɛmɛlen kɔfɛ misiri ye ala ka so ye ala ka so n'o cɛyara sigida la an bɛ ala fo an b'a barika da n'o ye ensuite ka bɛn juma misiri fɛnɛ ma depuis quartier in bɛ sigi waati min n'an ye gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ a kɛra misiriko ye ni ala nana an garisɛgɛ don misiri la bi k'o di silamɛw ma u ka na ala ɲini o so kɔnɔ foyi t'an da nisɔndiya ko kɔ ani foli ni dugawu ka ɲɛsin ni kɛwale la ala k'a kɛ mijaniya ma ala k'a kɛ siniɲɛsigi ye ala ka ni denw cɛya ala ka ni ɲɔgɔn cɛya sigida kɔnɔ jamana kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka jamana in bɔ bolo la ala ka jamana in basigi ala k'a ko suma sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ bi alhamdulillah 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 ne ka foli fɔlɔfɔlɔ bɛ taa département n'o ministère de culture n'o ye imama ye n'o conseil islamique ye toutes les confessions religieuses bi ne bɛ kuma Lazare de tɔgɔ la yan an bɛɛ de sewalen don bi an ka golfa ye min kɛ a kɛra ala ɲɛna ni ma fili ni ma ɲi na depuis 2000 an ka golfa ye nin terrain ŋaniya k'a b'a kɛ ala ka so ye a sera an bɛɛ ma a ko gajigo n ye n denw nasigi hali ni ala ye miniji dɔgɔya nin so ni n ka tiɲɛ bɛ t'a la a bɛ kɛ misiri de ye n'ala y'o dayɛlɛ don yiraw na bi wa ka tila k'o kalifa quartier la ko quartier ka juma misiri don a n'a sigida la a n'an sigiɲɔgɔnw kuma foyi t'an bolo bi ni nisɔndiya tɛ ka se Elhaji Mama Golfa ma a ye min kɛ a kɛra ala ɲɛna ni mosquée a bɛna kɛ quartier ka juma misiri ye ni mosquée commodité bɛɛ b'a la courant sara t'anw ma yan ji sara t'an ma yan ŋɔrigu fana bɛ misiri in na yan aw yɛrɛ b'a kɔnɔ o ɲadimi tɛ kɔnɔdimi tɛ o ɲadimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la o donc kuma wɛrɛ t'anw quartier maaw fɛ bi ka bɔ k'an balimakɛ fo k'a ka denbaya fo a ye min kɛ nin ye ala k'a sara ye arijinɛ o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin an bɛ yan bi an sewalen don an namɛ misiri dayɛlɛ la n'o ye Alhaji Mama Golfa ye misiri dɔ sɔrɔ k'a jɔ k'a di silamɛw ma k'a kɛ juma ye a di quartier ma pour que mɔgɔw ka se ka n'u ka faridaw laseli a kɔnɔ alhamdulillah an b'o de sababu la yan bi alhamdulillah rabbil alamin misiri nɔ nafaba bɛ diinɛ kɔnɔ parce que dilanyɔrɔ ɲumanba don silamɛya jɔsen dɔ don n'o ye seli ye o kɛyɔrɔ ɲuman o ye misiri ye n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye o bɛ se ka kɛ so mais misiri dabɔra ka kana faridaw seli ka adamadenya dilan kɔnɔ ka sigida dilan kɔnɔ ka jeunesse dilan kɔnɔ n'o dilanna ɲumanw bɛ na kɛnɛ ma alhamdulillah rabbil alamin misiri dabɔra o de kama ala kan sababa misiri jɔ nafa ka ca kojugu ala kira sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam a ye fusamantiyaba de fɔ misiri jɔlaw ye a ye fɛn mun fɔ bɛɛ kan ka hawja bɛɛ kan ka nisɔndiya ka misiri dɔ jɔ ko ni maa min ye sibiri ɲɛ kelen jɔ ala ye dugukolo sanfɛ ale ala subhanahu wa ta'ala b'o ɲɔgɔn jɔ ye alijinɛ kɔnɔ an dun dakun ti foyi ye diɲɛ na yan alijinɛ ɲini don n'an ye ala bato ala ta kɔfɛ a bɛ alijinɛ d'an ma an nakun y'o de bon ni dun ye misiri kelen jɔ yan ala b'a ɲɔgɔn jɔ ye alijinɛ kɔnɔ an bɛ ala deli ala k'a ta in k'o ye wa an bɛ ala deli fana ya rabbi a bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ ŋaniya la k'a kɛ ala k'a se k'i ye a bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo fana k'a kɛ n'an ma se k'a kɛ fana ala ka limaniya d'i ma ka se k'a kɛ fusamantiyaba kɔni b'a la ɲɛnamaya kɔnɔ parce que i kɛra sababu ye ka mɔgɔ mɔgɔ dilan o mana ɲuman o ɲuman kɛ e b'a sɔrɔ maa ma mana seli farida kelen kɛ yan alhamdulillah fɛn tɛ bɔ ka baraji la dɔ kɔni bɛ fara e ta kɔni kan o ye nafa ye mun b'a sɔrɔ a la an bɛ ala deli fɔlɔ misiri in jɔra quartier min na ala k'a kɛ nɔɔrɔ ye ala k'a kɛ sewa ye misiri in ala k'a kɛ sinji tuguyɔrɔ ye ala k'a kɛ silamɛya tuguyɔrɔ ye ala kana kɛ tɔɔrɔ misiriw ye wa an bɛ ala deli fana sigida mɔgɔw fana ala k'a kɛ k'u kalan ala kana kɛ k'u fara ala ka jidi k'a kɔfɛ ala ka wasa k'a kɔfɛ mɔgɔ min fana ye wari in don a la musaka ka ca kosɛbɛ an bɛ ala deli ala ka ɲɔnɔbila caman segin a ye diɲɛnatigɛ la ni lahara jɔdon kɛnɛ kan wa a bɛ kɛ sababu fana ye misiri in kɔni quartier ta de ale yɛrɛ kɔni y'a jɔ a y'a di ala de ma
mais maa minnu bɛ se ka na ɲɛnamaya sa o ye quartier mɔgɔw ye ani balima silamɛ wɛrɛ ala ka ni saba bɛn waaleykum salaam. bon an nisɔndiyalen don an bɛ ala tanu an ka cɛkɔrɔba kɔni nin terrain fila in a y'a ŋani a mɛnna a kɛra ɲɛna a yɛrɛ sera k'a kɛ a ma se k'a kɛ o ko misiri de don donc a y'a layidu ta a mɛnna donc ala y'a kɛ sisan a sera ka kɛ a yɛrɛ ɲɛna donc an bɛ ala tanu an minnu ye denw ye an b'an jija hali n'an ma se ka tɛmɛ a la an ka k'a ɲɔgɔn ye ya rabbal alamin. bon misiri kɔni a jɔlen don étage kelen bɛ sanfɛ donc musow ka yɔrɔ bɛ kɔfɛ cɛw fana ka yɔrɔ bɛ yan couloirs b'a la donc a kɔni mɔriku fana b'a la voilà donc a dilanna ka ɲɛ a dilanna ni kɔnɔna jɛlenya ye donc an bɛ ala jigi an b'a jigiya a ka kɛ alijana sara ye ya rabbal alamin. fɛn fɛn b'i jija misiri na a bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a nafa la. o welekan mun b'an fɛ bon o de ye sigida mɔgɔw k'an dɛmɛ a ko la an k'a ɲɛnamaya ani entretien voilà misiri kɔni ni entretien b'a la o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ na a la voilà. juma ba don an bolo parce que Ngaramugu ye garijɛgɛ kura sɔrɔ n'o ye misiri kura ye. misiri kura silamɛw de bɛna ka na ala deli a kɔnɔ mɔgɔ min y'a jɔ n'o ye Alhaji Mama Golfa ye an bɛ dugawu dɔ ye ka ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma. baara min kɛra a diyara an ye an tɛ se k'a fɔ k'a boyara a ma a diyara an ye kosɛbɛ. an ka quartier ye quartier kɔrɔba de ye ni ɲɔgɔn man ca kɔnɔ nin bɛ kɛ sababu ye k'an fana bɔ kɛnɛma dɔɔnin o tumana ala ka silamɛw ka bɛn a kɔnɔ. misiri kɛ kun ye bɛn de ye an bɛna seli a kɔnɔ ka ala deli ka hɛrɛ deli ala fɛ ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ a kɛ kun ye bɛn de ye o tumana ala k'an bɛn ala k'an kan bɛn a taara lankolon min na ala ka n'a taar'o lankolon to. Mama Golfa ala ka sijan d'a ma ka kɛnɛya jan d'a ma an ka ala ka an bɛn ni ɲɔgɔn caman ma. merci pour le déplacement. fɛn fɛn nara fɛn fɛn y'a sen ta ka bɔ a kɔrɔ ka na yan nɔ an ka foli bɛ a bɛɛ ye. ala fo sɔgɔmada in na ala min ye yan nali nɔgɔya an ma ne ye yan kin mɔgɔ ye mais commune maire madame Jire Mariam Diallo ale de ye n bila ka na nɔrɔ bila. an bɛ ala fo parce que an ye ala bato yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara an ka kin Ɲɔmiramugu kan. an bɛ ala fo parce que ni so in a gabakun fɔlɔ bɛ da don min na a kɛra an ɲɛna an kɛra seere ala y'a ban ɲɛna k'an jɔ a Kolonbo kari don kunna an bɛ ala fo la ka ala barika. min y'a di k'a fo k'a waleɲuman dɔn parce que dugukolo fan bɛɛ ye ala ta ye mɔgɔ min b'a ka nafolo don batokɛyɔrɔ la k'a di silamɛw ma o bɛ fo k'a waleɲuman dɔn. an b'a ɲini misiri in a ka kɛ hɛrɛ ye a jɔbaga ma a ka kɛ hɛrɛ ye a seli minnu bɛ bato k'a kɔnɔ a ka kɛ hɛrɛ ye quartier ma n'o ye Ɲɔmiramugu ye a ka kɛ hɛrɛ ye commune 3 ma k'a kɛ hɛrɛ ye jamana yɛrɛ ma. an bɛ ala deli o la k'a kɛ ala ta fɔyɔrɔ ye ani ala ka baara kɛyɔrɔ ye. o de tun ye madame Jire Mariam Diallo ka kuma ye a kɛ to b'a kan sali ala Muhamad. misiri a jɔra commune 3 mɔgɔw de a jɔra silamɛw de. misiri joli ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'a nafolo nɔgɔya ma caman ye mɔgɔ mɔgɔ ala y'a nɔgɔya i ka se ka nin ɲɔgɔnna baara kɛ nin ye ala ka so de n'i ye nin ɲɔgɔnna kɛ ala b'a caman k'i ye. ne bɛ foli kɛ Golfalakaw tɔgɔ la mɔgɔ mɔgɔ nana aw bisimila aw ni ca ni baraji maa min bɔra a ka so ka n'a ye ala ka na n'aw ɲuman ye ala ka segin n'aw ɲuman ye ala k'a nɔgɔya caman ye silamɛ caman ye u ka se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ. wala alakira kama sallallahu alaihi wasallam la yarhamullah man la yarhamun nas. maa o maa n'i tɛ hinɛ ala ka danfɛnw na hadamadenw na a dɔn hinɛ tɛ yɛrɛ ye dɛ. ala k'an kisi dusukun jaleya ma n'i y'a ye i bɛ kari a ka fɛn dɔn ala ko la tiɲɛ yɛrɛ la miiri dɔ b'i la. wala bi limama y'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ jamana in bɛ lahalaya min na an ka dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana in basigi ala ka basigi don jamana kɔnɔ
hakili sigi ni basigi ala ka dan bɛɛ ma ɲɛmɔgɔ ni kɔmɔgɔ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma alakira kama sallallahu alaihi wasallam sinfatani ala ummati ya salahu salaha nas ya fasadu fasada nas al umara'u wal fuqaha o jumɛn ye ko kulu fila bɛ yen n'u ɲɛna bɛɛ lafiyara nka ni kulu fila in tiɲɛna bɛɛ sɛgɛnna bɛɛ tɔɔrɔla o ye jɔnni ye masakɛw ni o ye faamaw ye dɔnnibaw a ka fɔ ni ala ye ala ko ten ala kira ko ten faamaw fana k'a dɔn hadamadenya a tɛ taa hakili ni muɲu ni sabali kɔ ni nin ɲɛna bɛɛ ɲɛna ala ka nin kulu fila in bɛɛ lajɛlen ɲɛ ala taala ka ɲɛ ka d'a ma wala an bɛ foli kɛ an ka diinɛ minisiri tɔgɔ la a docteur muhamad umar kone a ma kɛnɛ sɔrɔ darala dɔ kosɔn hali bi ala taala ka jamana basigi u bɛ jamana baara la an ka maire ba n'o ye aliou jabate commune tɔgɔ la n'o ye commune 3 ye n'o ye asey bokum n'o ye ŋomiranbugu fana ye an b'a fɔ a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ka dugutigi alhamdulillah a bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye cɛkɔrɔ berete ye a n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen n'o y'a ka conseil ye ani duguden bɛɛ lajɛlen an y'aw fo ka waleɲuman dɔn kɛnɛ in kan an ka alisilamɛ tɔnba n'o ye haut conseil islamique ye a président ba a seyidi sherif usman madan haidara a ma yan sɔrɔ nka nɔrɔbila bɛ yan imam mohamed kamina haut conseil islamique tɔgɔ la wala ni o bɔra yen alhamdulilayi commune 3 limama président ba a bɔra yan a seyid ismail kulubali ka da kan commune 3 misiri min b'a kɔnɔ n'a bɔra commune na ka kɛ arrondissement ye bi misiri 70 ani misiri 1 min bɛ limama kɔnɔ juma kun ye 30 ye bi juma kɛra 31 commune 3 kɔnɔ hali bi alahu taala ka nin fana kɛ misiri ye misiri min n'a bato bɛ minɛ ni bɛn bɛ k'a kɔnɔ ni mustajabu bɛ k'a kɔnɔ ni ala ka yafa bɛ k'a kɔnɔ madama a tigi y'a jɔ ala kama k'a di sigida ma ala kama k'a di silamɛw ma ala kama an fana ka minɛ ala kama misiri jɔba ye 2 ye k'a jɔ bɔgɔ la i ka nafolo la ani ka na ala bato a kɔnɔ o ye misiri jɔli dɔ fana ye ala ka n'an saraya wala fiyewu o kɔfɛ alhamdulillah foli ani barikadali a bɛ kɛ sigida maaw ye cɛ muso denmisɛnnin makɔrɔba fɛn o fɛn nana misiri dayɛlɛ in na walima i da b'a la i ka bolali sarali b'a la ayiwa ko k'i fo k'i barikada kɛnɛ in kan k'i waleɲuman dɔn ni o bɔra yen jɔgɔramaw ka tɔnba n'a bɛ wele ko amical jawambe n'a sigira 1957 o ni sisan tɛ kelen ye dɛ a président min bɛ yen bi n'o ye mamadula calo a bɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ kabila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la alhamdulillah ni o bɔra yen an bɛ foli ani barikadali kɛ organisation n'i y'a sigi kɔni sabatira a organiser yɛrɛ o dun ɲɛmɔgɔ bɛ jɔnni bolo sulemani golfa tɔgɔ la organisation bɛɛ lajɛlen limama ko k'i fo k'i barikada i ni jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen alimami fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan dɔnnibaa fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan silamɛ fɛn o fɛn bɛ a cɛ ni muso limama ko k'i fo k'i barikada kɛnɛ in kan ni o bɔra yen foli kɛrɛnkɛrɛnniya mama golfa alaji mama golfa k'i ye min kɛ i y'a kɛ ala ye i ye dɔ fara alimamu ka misiriw kan o tɛmɛnen kɔ an ye ɲininkali kɛ an b'i yɛrɛ ɲininka i dɔgɔninw la ko tiɲɛ yɛrɛ la hɛrɛ fosi tɛ yen n'i ma k'olu ye financement ani bilali sarali ani dɛmɛli wariko la nafoloko ni o ye duko ye k'i ye nin bɛɛ k'olu ye k'olu bɛ min fɔ ko ala k'i sara ala k'a kɛ alijana sara ye k'i ye balima ɲuman ye i ye sinji ɲuman ye i ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ka bɔ bamakɔ yan fo ka taa se sigida ma so ko k'i fo k'i barikada ala ka si jan ani kɛnɛya danni ma ala ka ani sara aljanna la i n'a fɔ an ka karamɔgɔkɛ ye min fɔ sisan man bana masjidan lillah bana allahu lahu baytan fil janna ni ala jɔ so jɔ ala ye ni o ye misiri ye a bɛ fɔ ala ka so anna almasajida lillah fala tad'u ma allahi ahada ala ka so don mais ala tɛ siya kɔnɔ dɛ a bɛ jɔ ni hadamadenw de ye ala ko de ye diinɛ ko de ye fɛn wɛrɛ tɛ bato misiri kɔnɔ ni ala ko tɛ hali bi an k'an jija ni ɲɔgɔnnaw ka caya ni y'a mɛn ko juma misiri bɛ dayɛlɛ ni darala t'i la taa bɛn n'a ye lala a don a na kɛ kulu ye kulu min bɛ tigɛ sirati kan hali bi alahu taala k'a kɛ an bolo dalilu ye
an ka se ka sirati tigɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ni o bɔra yen a ye misiri min jɔ a dɔn misiri don kaburu fana yanni i ka s'a ma i bɛ tɛmɛ so dɔ de fɛ n'a bɛ wele ko mɔrigu fana bɛ yan kalanyɔrɔ i ka se k'a dɔn diinɛ ye jumɛn de ye kabila ni baada ye jumɛn f'i ka kalan walima i ka ɲininkali kɛ kalanyɔrɔ fana bɛ yan alimami ka biro fana bɛ yan nin bɛɛ lajɛlen fana ka dulon pano dɔ la k'a sɔrɔ facture ko t'a la gɛlɛya ko t'a la n'i y'a ye bi limama alamisa o alamisa an mɔgɔ 22 bɛ sigi kalo o kalo tɛ dɛ alamisa o alamisa lettre bɛ na d'an ma alimami ni nayibu ani commission ni misiri jɔba o mankan bɛ yen hali bi an ka hakili to a la k'a fɔ i ye misiri jɔ dɔrɔn i ko siya la k'i tɔgɔ tɛ fɔ a la i jamu tɛ fɔ a la o ma fɔ dɛ o sɛbɛnnen tɛ fan si fɛ e ye fɛn jɔ ala kama n'i ko da la n'a tiɲɛna a bɛ laban ka taa jɔn ma i yɛrɛ i ka hakili to misiri la i ka hakili to alimami la wa commission min bɛ kɛ misiri kɔnɔ o lahala in bɛ yen wa misiri commission fila don jama jɛra ka misiri jɔ n'aw bɛna alimami ta commission min bɛ yen n'o ye notable ye olu bɛ jɛ ka alimami ta k'a bila olu fana n'o bɔra yen olu ni alimami bɛ jɛ ka nayibu ta nka n yɛrɛ ka misiri jɔlen an ka bɛnkan ye min i yɛrɛ de b'i ka alimami ta e yɛrɛ de b'i ka nayibu ta commission fana ka n'a fɔ k'i t'a la dɛ i b'a la parce que n'a tiɲɛna a bɛna laban e de la don o don an bɛ nin kɛlɛ laban de la hali bi misiriw datugulen don a datugulen mun na ala ko tɛ n'i ye kɔni i y'a fɔ ala ko tɛ ala kira ko tɛ i dannaw ma kɛlɛ wɛrɛ t'a la fɛn kana to taga t'a o ye dun min k'an ka f'i ye mamadu gɔlifa i ka hakili to misiri na i y'a jɔ cogoya min na i hakili to a la o dun fana la a y'a di jɔnni ma bi sinjiya ka gɛlɛn dɛ a dɔgɔkɛ modibo gɔlifa n'a bɛ wele ko mabɔ o de ye misiri alimami ratibu ye mabɔ de bɛ se k'a ka nayibu ta an bɛ ala de deli denmisɛnnin don ala ka an n'a dɛmɛ muɲu na sabali la si la kɛnɛya la wa an b'a kalifa sigida mɔgɔw fana fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ misiri in joli n'a ɲɛnamaliyali la kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la ɔ bi dayɛlɛli a fɔra ko jɔnni bɛna mɔgɔ de seli ale ko ne kɔrɔkɛ ye nin k'a ye ale fana tɛ kɛ fitiriwale ye o ma lashkuru nas lashkuru Allah ale karamɔgɔ n'o ye Cerno Usmani Ɲangadu ye a y'a kanu o de kana misiri in dayɛlɛ Cerno Usmani Ɲangadu fana y'a di a denkɛ Abdullahi Usmani Ɲangadu ma o kana mɔgɔ la seli bi juma la ni Alahu Taala sɔnna ma ale de bɛna juma yɛlɛ n'a ye bonya bɛ yen bonyamasegin fana bɛ yen alimami a nana an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ misiri wele kɔfɛ imamu nana jɔ an ye ni ka kutubaba kɛ an ye k'an su ka kɛ baara ɲumanw kan an ka jɛ an ka imamu ka kutuba in lamɛn ni ka juma seli jɔko 2 o baaraw bɛɛ lajɛlen tugu ɲɔgɔn na min sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتوحد بالانفراد المنفرد بالامتنان الذي لا تعجزه قدره ولا تفوته قوة له العظمة والآلاء والنعمة وبيده تصارف الأمور سبحانه وتعالى ويعلم ما في الصدور وهو اللطيف الخبير أحمده على توالي مننه وتتابع النعمة وتتابع نعمه وأعوذ بجلاله من صدواته ونقمه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إجلالا لعظمته وتصديقا بكلماته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سيد الثقلين ونخبة الفريقين جد حسين والحسن الذي
أنزل عليه إحدى الحسنين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أرسله بأمر معلوم ووحي منظوم، وندق بالصدق ودعا إلى الحق، كان كما وصفه الله تعالى في كتابه العزيز: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. وقال في وصف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: رؤوفا رحيما، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، الذي نجم الهدى بأيهم اهتدينا كما قال صادق المصدوق. وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الناس أهل الإيمان، أهل لا إله إلا الله، فاتقوا الله بامتثال المعمورات واجتناب المنحيات فاعلموا أن الدنيا قد ولت مدبرة، والأخرى قد دنت مقبلة، والجنة ترغب والنار ترحب، والتقى زاد مبلغ موصل إلى الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم يسر لنا أمل الذي يوصلنا إلى دخول الجنة، والتمسك بكتاب الله وسنة نبينا محمد، واقتفاء بآثار السلف الصالحين من الصحابة إلى زمننا هذا. آمين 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 يا رب العالمين. والمعصية توجب العذاب وتلزم العقاب وتورث الحساب، فما لي أراكم ساهين لاهين غافلين، وتتصمون أما تسمعون وتتعمون أما ترون، كأنكم لستم مخاطبين، وتغفلون أما أنتم إليه سائرون وعليه واردون، للوقوف بين يدي الجبار الذي لا بد لكم، والحساب الذي لا محيل لكم عنه في اليوم الطويل والخطب الجليل، كأنكم قد عمرتم القصور وخليتم القبور. اسمعوا سماع تدبر ما قال ربكم جل وعلا في كتابه المنزل على صادق المصدوق، وأنزله على لسان نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم: تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون، ولا تنالون ما وعد ربكم إلا باجتناب ما حذركم منه، فإن أحسن الحديث وأبلغ الموعظة كتاب الله، كما قال سيدنا محمد جل وعلا: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم ولآمة المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وأرنا الباطل باطلا، وجنبنا المعاصي ما ظهر منها وما بطن. آمين يا رب العالمين. أستغفر الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله كما يليق بكماله وعلى مقتضى صفات جلاله وجماله، والحمد لله على نعمه التي لا تحصى ومواهب كراماته التي لا تستقصى، أجلها تجليه بإيجاد عبده الأكرم الأصفى ووقوفه بين يديه هنا وهناك الموقف الأوفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرب الصمد الذي الرب الأعلى
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأتقى أرسله رحمة للعالمين وجعله هدى ونورا للمؤمنين الذي ما تعلق بذيله متألق إلا رضي عنه الرب المعبود وما أعرض عن جنابه ولا التوصل به إلا شقي مطرود صلى الله عليه وعلى آله بكرة وعصيلا وعلى آله الأطهار الذين من طابوا بطيبه وحظوا من نصيبه وأداءوا بتلك الأنوار وعلى صحبه الذين كانوا معه على إعلاء كلمة الله كلمة التوحيد ونشر العدالة وإطفاء نار الكفر وإنارة ظلم الجهالة وتبليغ شرعته وتوضيح سنته معرضين عن الفاني في جميع وجهاتهم مقبلين على الله في حركاتهم وسكناتهم محكمين له في جميع الأمور ومسلمين لقضائه في الخطير والحظير وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله اعلموا إن من أعظم إقامة شعائر الدين بناء المساجد والجوامع وإنشاء المدارس والمعاهد كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أوسع من الدنيا وما فيها. قال الله تبارك وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، لأن المساجد منارات للهدى ومحابط للرحمة ومواطن لسكينة. ثم من إعمار المساجد بناؤها وإنشاؤها كما فعله أخونا الكريم مما غلفا جزاه الله عن الإسلام والمسلمين. نسأل الله جلت قدرته وأن يزيد في أمره وأن يبارك له في أولاده وكسبه وأن يمن عليه بفتح رزقه الحسي والمعنوي. آمين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيدنا وإياهم، اللهم أيد ولاة أمورنا يا رب العالمين، اللهم أيد ولاة أمورنا في أرضنا ملي يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا في أرضنا ملي وفي أوطاننا وفي قرانا وفي بلداننا بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مفرج الكروب فرج كربنا عن ضيقنا هذا إيالك، أنت ترى ما عليهم قد نزل، لا رب لهم سواك. اللهم فرج كربهم، اللهم فرج كربهم، اللهم عمنا في أرضنا مالي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد أرضنا مالي بسوء اللهم اردده، اللهم اردده. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء مالي ونعوذ بك من كيدهم يا أرحم الراحمين. اللهم علف بين قلوب أبناء مالي وشعاب مالي وأبناء المسلمين يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا يا رب العالمين. إله العالمين إله المعبود، واجعل هذا المسجد محل عبادة وقربة. اللهم من أقام الصلاة منه اللهم تقبل. اللهم عيد المسلمين في أداء الفرائض فيها يا رب العالمين. اللهم واجعله مسجدا مباركا ميمونا، واجعل حاجة سعيا مشكورة وتجارة لن تبور يا رب العالمين. اللهم عيد قبيلنا وقبائل المسلمين آمة بجودك يا أرحم الراحمين.
اللهم بارك المسلمين الذين في هذه الحومة واحفظهم من كل بلاء ومن كل مصيبة ومن كل ظلم. اللهم حرسنا بعينك وأونك، اللهم حرسنا بعينك وأونك، واخصصنا بأمنك ومنك، وتولنا باختيارك وخيرك، ولا تكلنا إلى كلاءة غيرك، وهب لنا آفية غير آفية، وارزقنا رفاهية غير واهية، واكفنا مخاشي اللأواء، ولا تظفر بنا أظفار الأعداء إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى الصلاة عباد الله، يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله رب العالمين. أمبادو أنيا فايتكم منا كرفود دمنا لا كفوني أني سجدا سبانا ngomira bugu ase bokumuna ala ye ugarjiga do misiri bamina ni oye anfa alhaji mama golfa ale misiri mi aya bara bela jelenke na kuna wari misiri mi asigilen do nyogon ka na bifo mako etaji ninga misiri dukene fere ka klaka morku no obeke fure mara yoro ni akoyoro ye yani kaburu taliche o yɔrɔ ba fɛnɛ dilanna misiri min kɔnɔ ni ka baara bɛɛ lajɛlen sigi pano kan foraji kan min sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ani basigi ka don mali jamana kɔnɔ k'a kɛ silamɛya ka bɛn yɔrɔ ye k'a kɛ silamɛw nafa misiri ye k'a kɛ silamɛya ka kelenya yɔrɔ ye a wari bɔra nafolo min na yarabi ala kana nafolo in ban wa haza salamu alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Shikolo mawe